أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من عندي شيء المسؤول دمسي أنا ما أقرب أو بلا جلي أو نيام تزور أو بلا ما كنا دوا كنا ودعنا مورنيا ساتو ولا عارف فلك أبي ما عندهم بلا جلي وقت منك أبو ينبالي ما بسامدي نالا جرا على يكونوا يجمعه toujours ko ma ba kala ma malikola ni ay hakina min soro be na information min soro ambe boka hakina fo akiranta ya amakanta yo tabali antanta komi kunu ngi juma ni ajara ala malen dem seni munu la ma fongo salama dem seni munu la ka u kan sogo ya ira ka foko u ka chorobo be kan neni u ka famo be kan neni ko amandu ye ku be boka u yere kan sogo ya ira jendo ni anyere islam an kan ka faraw ka o te problème o jaranye o boyana ma me mbalimo ne hakina do soro be ma fe ka ma o kan doni ani information do ba kono mo tamanta kala ma fe ka hakina fona fo o ka tuni mbalimo même profiter ambalma ke solo ka karida solo e me kangari day kangari gele me a ka lame ni ama video ni soro ma yini akanu ma fe o ka video na sama komi kangari do day ka kla tuguni ambalma ke malika yere komi malika fla o benye da do le no dogo kale yere mumbe kuma ni hakliye ka fam ya yini be kuma no mumbe kuma ni prempre ka mo do yan kanto ma mumbe kuma ni islam ya to ko amba fo ko famu yini faso jola même profiter ka le ka kuma do jabi malmo me nga kuma damne ni solo ka kangari day solo ka fiye neti neni ti dogoya sadi ma fo ngoni ma deli nenna ma deli mo la gosila me kangar do dayebi solo ita kala maka fo ko ibe ka boka mo munun neni ko ube ka karamo neni ko ube ka karamo doya sadi iye puma do fo munu yi jabi kwa solo obi boneti jabi ola kwa mo munu yi jabi ola ki ko nyimo de dama nga do faso ko mana munu yi jabi nebi ni olu to nyogona kwa nditeme o ka kwa me ma fe ka mun fiye kwa solo dogali ma fe ngo fe mi karamo ka kwa ani ka haidara doga mo fe kwa solo ala kama adabla parce que edebe ka ke sababu e ka boka sadi mo doga ni mo be boka e jabi u jabi to bita karamo doga kwa mo kangar daye kwa ni ko kite baneni ke kwa kana baneni kala neni akake sababu ki baneni kwa solo mo kangar daye kwa sadi ni tise ye toko de soro zigrinda la kwa solo toni o toko ye kwa men liti faso toko la kwa ala kama ibe ka toko yini toko minani nda yini toko ka mo kangar daye ka fiye ko sadi ni tise kuma na gere kuma kala ulo ki kala kuma la kwa e bo ka video la ibi do de neni ibo ibe doke danga de ibo be doke nyama de kwa solo ka soro ibe ka jabi munu fe kwa sadi e hakla ko bi valeur di ikap mama sadi ibe ka munu défend kwa abe ka u do la gosi kata fe parce que ipma o kuma do bi boni fe mun ka juguni e re tay kwa solo me kan arda ye folo kwa ko kana i yere ke toujours ka video vla la ki ka mo neni kwa sino ibe ka mo de din neni ma ki yere ke sadi mo fasugu do e mo bolo ka mo kan arda ye ka video to bi ko fe me tay folo kwa mena ambal ma ke malika yere jabi kwa ko malika yere kuma do be no nkunta fe ka fo video la parce que ni ko ki islam ni islam ko ko la ni na mala mo ba ko peut-être ki ba fa ka bo islam la ou bien ibe ka mo mu me ka islam Allah ko ski be ko lu deme o te quoi malma malike ko malika yere ma fa ka kuma ni ka fiye ko ikapuma do konna le ko islam we joro min fa malikola ka fo ko ni islam ko de ko sama soro mali chilene do malma ke ne hakna do soro akono me kuma ni kapuma ni mama bi si kam miri malikola me kuma ni olu bela jile sadi defu do be malien la kwa malien de bi nyine jona kwa o de defu be malien de na kwa malien de me ka nyine sadi jona kwa krengere la mamunu me ka karamo haidara kanu ma chama be no sadi ibe haidara kanu me ite haidara ere don kwa mo chama me ka boka bi ka puma ka foko ale be haidara do ale be haidara fe o te haidara ere don kwa ne be puma haidara ka puma do don ka kla ka question do di mo ma o ka jabi u yere ne ta jabi me kla ka do jabi mo ye kwa bo o emunye mbalmo awde ko la gosi mu me anga nyemo ka bi ko sadi mali be ka halako ko jeunesse be ka bo be malangolo me ka bo ka karamo la gosi be ka karamo do ya kwa aw hakla ko la gosi ni do ga me karamo ka bi ko jonna asuma karamo yere folo do galima manga karamo ka bi karamo no me kla ko nyefo mo nyefa kele mbalmo mali chidibi mo ko shino te ni anga dine nyemo te me kla ka kun fa ye kuma te fo ka filie kata to la ta fo ka ta te mina prevu dima i jena na ima jena e ka fo ibisa ka fo ko i hakina me iba sege ibi na soro ode de kwa o emunye malmo kuma damne na uko folo la ko politiki mo munu ye fanga ina o ko lu be ka boka ndaro demsenu su ka ke sadi u ka ku lagushi aw hakla ko e jonna karamo were de ka kula inete wa togodi politique mo munu me bi ani eposa munu me bi na ko lu be ka drokeru su ko ke aw ka kaw neni bi ne hakla coup d'état kele
Amadou Aya Sanogo kun ye a politique mɔgɔw minɛ minnu ko k'u ye faso cila ye aw yɛrɛ b'a dɔn minnu ye faso cila ye n'olu bɛ maa su ka kɛ maa k'a k'i dɔgɔya ka maa su ka kɛ maa k'a k'i nɛni ne hakili la Amadou Aya Sanogo kun y'u minɛ k'a fɔ ninnu ye jamana cilaw ye ninnu de ye fasoden juguw ye karamɔgɔ aw de ma taa ko k'u bila wa aw taara ko k'u bila u bilalen n'u tilara ka wuli tuguni ka dɔrɔkɛriw su ka k'aw ka c'est-à-dire denmisɛnninw su ka k'aw ka jɔnni ka kolaɲininen de don parce que maa kun sɔrɔla anw na ye silamɛw la ye n'o ko ninnu ye faso cilaw ye ninnu de ye jamana ci o y'u minɛ k'u datugu a kun kan ka minnu faga a tun bɛ n'olu faga minnu kan ka si kaso kɛ olu kun kan ka si kaso kɛ aw de ko k'u bila n'u bilara n'u nana yɛlɛ aw yɛrɛ contre la tuguni jɔn de y'a lase aw ma kelen Malimaw a filanan ye mun ye Solo mun y'a to ne ma bɔ ka i jaabi i ka video fɔlɔ la Arasibaci ni Ayidara cɛmancɛ la mun y'a to ne ma bɔ ka i jaabi Solo parce que ne ka faamu la ne tɔgɔla ka faamu la Ayidara ni Arasibaci a bɛɛ lajɛlen bi kɛlɛ kelen de la ne ye Ayidara kanu Ala kama kira kama a bɛ ka mun fɔ sadi Ala ta ni kira ta la n y'a kanu de kama ne ye Arasibaci kanu mun kama a bɛ ka mun fɔ faso ka ɲɛtaga la ɲɛmaaw ka yuruku n'u ka bɛɛ dun a bɛ ka mun fɔ o la faso kama o de la ne y'a kanu ne m'a kanu ko a fa ye waritigi m'a kanu k'a fa ye ministre ye n bɛna tila ka o jaabi di ɲɛfɛ Malimaw ni maa minnu hakili ka di o de la ne ko n ko Maliyɛn bɛ ɲinɛ kojugu Ansaru ani Ansaru kanubagaw ani maa maa bɛ yen ko silamɛya kanu b'i la n bɛ bɛɛ lajɛlen ɲininka an ka hakili lasegin kɔfɛ dɔɔni ne ko bi u bɛ Arasibaci nɔfɛ k'u b'a faga ou bien k'u b'a minɛ k'a datugu ni maa mun hakili b'a la an bɛɛ lajɛlen an ka ɲɔgɔn ɲininka en 90 a y'a sɔrɔ n ka dɔgɔ sa mais 90 an b'a fɔ n ko Ayidara ka participation ka participant san kelen a participant mun kama n b'a fɛ aw k'o jaabi a participant cogo di a ma suyani kɛ a ma jɛnɛya kɛ a ma minɛ nafolo yuruguyurugula foyi a ma mɔgɔ faga fana a participant de k'a ko karamɔgɔ kafiri minnu bɛ yen n'olu bɛ ka c'est-à-dire silamɛya la gosi a y'olu ka kafiriya fɔli min kɛ a n'a ko faama yuruguyurugukɛla jamana ta tiɲɛbagaw a y'olu sɔ fɔli min kɛ ne hakili la n ka participant san kelen Ayidara participant de san kelen a kun ye sonyani kɛ wa non a ye jɛnɛya kɛ wa non a ye mɔgɔ faga ayi ko parce que a ko karamɔgɔw kafiri ko faama jugu nanfigi minnu bɛ yen n'olu bɛ ka faso yuruguyurugu ka maa kelen ka maa 100 ɲɔrɔ dun a y'olu ka jogojuguya n'u ka kafiriya fɔli min kɛ ne hakili la participant ka da o kan Malimaw ne hakili la an man ka ɲinɛ o kɔ o man jan fɔlɔ 90 ni sisan cɛ san joli an b'a fɔ san 27 o kɔnɔna la dɔrɔn anw bɛ ɲinɛ cogo di joona Malimaw an t'an hakili jagabɔ dɔɔni o de kama ne y'a fɔ n ko Arasibaci ni c'est-à-dire Ayidara cɛ ne tun t'a fɛ ka kuma la Arasibaci nalen yan ne a dabɔ a kama k'a ɲininka hakilina nin de kama parce que ne b'a dɔn u bɛɛ bi kɛlɛ kelen de la quoi fo ɲɔgɔnkɔ bɛ se ka na yɔrɔ dɔ la dɔrɔn o ye ɲɔgɔn faamubaliya de ye Ayidara participant san kelen parce que k'a ye karamɔgɔw ka kafiriya fɔ parce que ko a ye faama juguw ka juguya fɔ o y'a participant de kama sinon a ma participant k'a ye faso sariya dɔ sɔsɔ o Malimaw a ma se an ka ɲinɛ o kɔ san 22 dɔrɔn ko an bɛ ɲinɛ o kɔ ka n'a kɛ an yɛrɛ t'an ta fɔ a yɛrɛ dɔ bilen ale participant k'a bɛ ka ɲɛmɔgɔw ka ɲɛmɔgɔ juguya fɔ k'a bɛ ka karamɔgɔ kafiriw ka kafiriya fɔ bon bi Arasibaci wulila de ko maa kelen ka maa 100 ɲɔrɔ dun k'ale b'o kɛlɛ kɛ o minɛna ka datugu o kama fɔlɔ la fɔlɔ tuguni sen na tuguni k'u b'a participant ko n'o y'a sɔrɔ k'u b'a faga yɛrɛ jɔnni b'a fɔ ko ninnu tɛ kɛlɛ kelen de la c'est-à-dire mɔgɔ kana mɔgɔ kanu ten dɔrɔn k'i ɲɛ b'a la quoi i kɛ mɔgɔ ka kun lajɛ k'a ka bi lajɛ quoi i ka sɔrɔ k'a kanu quoi ne Ayidara kanu de c'est-à-dire a bɛ ka mun fɔ Ala ta la ne y'a kanu de kama quoi mais ne ma ɲinɛ k'a fɔ ko ale ye tɔɔrɔ min sɔrɔ kunna a sɔrɔla kun min kama ne b'o dɔn a ma sɔrɔ k'a fɔ ko wayi ko ani karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na ale sɔrɔla de ko a bɛ ka tiɲɛ min de fɔ faamaw ye ani ka karamɔgɔ kafiriw ka jogojuguya min fɔ u bɛ ka nkalon masiri bon n bɛ ɲininkali kɛ c'est-à-dire mɔgɔ minnu tɛ nin kuma nin t'a fɔ a faamu n b'a fɛ ka ɲininkali k'u la n ye kuma min fɔ kuma daminɛ na k'a fɔ ko lagosi min bɛ karamɔgɔw kan bi ko karamɔgɔw yɛrɛ ka kolaɲininen de don ni mun m'a faamu n bɛna kuruni dɔ fɔ a la i k'a faamu quoi Ansaraw ni Ansaraw kanubagaw n bɛ bɛɛ lajɛlen ɲininka ko kun jumɛn de la Ayidara ye c'est-à-dire Mali karamɔgɔ ni Mali silamɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko an ka jɛ ka kuranna kun jumɛn kelen na Ayidara y'o kɛ ban n b'a fɛ a k'a yɛrɛ ɲininka o la quoi ni maa min sera k'o kun dɔn quoi i b'a dɔn k'a fɔ halaki mun bɛ c'est-à-dire Mali kɔnɔ bi quoi karamɔgɔw ka dɔgɔyalima ni diinɛ ɲɛmɔgɔw ka dɔgɔyalima quoi c'est-à-dire mun b'u kan k'u yɛrɛ ka laɲininen de don n b'a fɛ kuma fila bɛ yen u k'u yɛrɛ juger o kɔnɔ u b'a dɔn k'a fɔ k'u yɛrɛ ka kolaɲininen don quoi parce que maa minnu ye kojugu kɛ jamana kɔnɔ olu minɛna aw taara deli kɛ ko k'o bila o y'a fɔlɔ ye a filanan ye jumɛn ye Ayidara ye karamɔgɔw wele min kɛ k'an ka jɛ ka kuran ta ko Mali ye pays laïque a ko bɛɛ lajɛlen ka droit kan ka d'i ma Mali kɔnɔ o dɔnnen kɔfɛ a fɔra ko diinɛ kɔnɔ silamɛ o silamɛ n'i ma juger ni kuranna ye ko i tɔgɔ ye ko kafiri ne hakili la o bɛ kuranna kɔnɔ aw yɛrɛ ko ten kelen
Aidara yo don ka sɔrɔ ka bɔ ka karamɔgɔw wele ko ay na an ka jɛ an ka kuranna ta an ka sena y'an ka faamaw ma o kan ka hakɛ d'a ma silamɛ o silamɛ n'i ko i ye silamɛ i bɛ zuze ni kuranna ye sadi kuranna ko min ni e ma taa o sira fɛ i ka kan ni min ye k'o bɛ k'i la Aidara y'o fɔli min kɛ a ye karamɔgɔw wele ne bɛ ɲininkali kɛ ko kun jumɛn in ne la ko a ma taba a k'a yɛrɛ ɲininka o la quoi munna a ma ta ani munna Aidara ye mɔgɔw wele k'a fɔ ko a ye na an ka kuranna ta sadi n'an y'o ta ni maa min ye hakili don yɔrɔ sɔrɔ o kɔnɔ quoi kɛlɛ t'a la quoi i b'i yɛrɛ juger yen nɔ quoi n'i ye nin question nin jaabi i b'i yɛrɛ juger yen nɔ k'a fɔ ko Aidara ni Arasibati bɛɛ bi kɛlɛ kelen na quoi a ma se solo i ye tɔgɔ min sɔrɔ zikirinda la Ala kama to n'o tɔgɔ ye quoi i kana kɛ sababu ye ka karamɔgɔw di nɛni ma ka karamɔgɔw di dɔgɔyalima ma ni i yɛrɛ ka lagalagatɔ ye quoi n b'a f'i ye n tɛ mɔgɔ dɔgɔya dɛ n tɛ maa nɛni fana mais e ye lagalagatɔ de ye quoi lagalagatɔ ma tɛmɛ i kan quoi parce que munna e kuma o kuma i bɛ dɔ kɛ dangaden ye i bɛ dɔ kɛ ɲamaden i bɛ tila ka dɔ yɛrɛ nɛni quoi kuma o kuma nɛni o de b'a to mɔgɔw bɛ bɔ k'i nɛni k'i bɔ halalaya yɛrɛ la parce que i yɛrɛ ka laɲininen dɔ don quoi donc n b'o kangari de da i ye quoi ka tila k'a fɔ Malika ye k'a ka hakili ɲini nin kɔnɔna la quoi Malika yɛrɛ lagosi min b'anw ka karamɔgɔw kan u yɛrɛ nɔ don parce que olu de taara opposant ninnu minɛ ka bɔ Sanogo bolo sinon u tun ka kan ni min ye o tun bɛ k'u la donc n'a ko k'olu bɛ ka aw nɛni bi u bɛ ka denmisɛnninw su ka k'aw kan bi aw yɛrɛ de ka ko laɲininen don parce que aw de taara ko k'u bila donc a filanan ye mun ye a fɔra de k'an ka juger ni kuranna ye a ko pays laïque don ko silamɛw ka juger ni kuranna ye munna a ma ta Aidara y'a wele munna a ma ta m'o de ɲininkali kɛ hakilimaw k'u yɛrɛ juger an kana ɲinɛ joona quoi Arasibati bɛ k'a ta kɛ ko faso ɲɛmɔgɔ juguw bɛ ka sadi jamana nafolo yurukuyurukuli min kɛ ale bɛ k'olu ka juguya de fɔ Aidara datugula sadi Aidara sisipana san kelen o ko kelen de kama a ko karamɔgɔ kafiri minnu bɛ ka sadi seli kɛ silamɛya kɛ seli dɔrɔn ye quoi a ye olu ka jogo juguya fɔli min kɛ ani u bɛ ka sadi faamadenw kunkolo turunen ka u bila u hakilina siraw kan a y'o fɔli min kɛ ani faamaw ka maa kelen ka maa 100 ɲɔrɔ dun o kama u y'a sisipan san kelen c'est la même chose que Arasibati bɛ yɔrɔ min na bi parce que Arasibati fana bɛ ka u ka dunko juguya de fɔ bi quoi donc mɔgɔw k'o hakilina ɲini an kana ɲinɛ joona quoi bon n b'aw bila nin yɔrɔ la assalamu alaikum warahmatulahi taala wabarakatuh video kana jɛna quoi taalen ɲɛfɛ an min bɛ kɔfɛ assalamu alaikum